kuma tɛ dugudenw kan ka u kɔlɔsi yen yɔrɔw la o la sa baara in bɛ tali kɛ kun min yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ o ye k'a fɔ sa wolomasiri taba ka wulikajɔ min bɛna kɛ n'o o tɔgɔ ye ko dugukolo ko olu b'a fɛ ka baara kɛ cogo min a tɛ se ka ɲɛ fiyewu ni degun n'a ma se dugudenw ma o la sa u y'u tɛgɛ nɔ bila arrêté min na Falaye a sigirilen filanan yɛrɛ y'a yira ko yɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ bi Bamajɔlen juga wale kababutu dogo ye wa u ni dugudenw bɛ ɲagami ɲɔgɔn na kuma tɛ an ka kungokolon fandanbandaw kɔnɔna na nin waati ŋɔnina yamaruya dira wolomasiri tabaw ma sa wulikajɔ min bɛna kɛ o kungokolon kɔnɔ u kana maa bɔ maa la tuguni fɛn fɛn mana sɔrɔ yen nin kibaruya ninnu dilen kɔfɛ u k'a bɛɛ lajɛlen dasi ka taa bɔ k'a bin o la sa a yirala sa k'a fɔ ko min ye sɛbɛn in ye a kɛkun ye maaninfinw u yɛrɛ k'u yɛrɛ kisi u kana t'u yɛrɛ don yɔrɔw la yɔrɔ minnu fɔra ko maa kana to o kungo ninnu kɔnɔna na tuguni min ye kungokolon fandanbada kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'an ka jamana kɔnɔna na yan bi ni maaw b'a dɔn k'a fɔ ko wolomasiri taba kan ka baara kɛ yen olu kungo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛfɔ a yirala sa k'a fɔ ko kungo 39 ani dugukolo minnu bɛ yen n'olu ye maa kɛrɛnkɛrɛnnenw ta ye olu de bɛna lakɔlɔsi nin yɔrɔ in kɔnɔna na wulikajɔ barika bɛna bɔ yen armée maaw fɛ don nataw la Falaye yɔrɔ jumɛn don fɔlɔ faya n'o bɛ zantigilakaw fɛ yen min ye maningalakaw ka faraba o kungo b'a la fana Keɲeba wule n'o bɛ Sibi mara la o bɛ a la Bosofala nɛgɛlakaw fɛ yen Bamakɔ n'a lamini kungo ni tu fɛn fɛn bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen bɛ a la an ka jamana worodugu n'a kɛɲɛkayanfan fana fɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kekorokaw fɛ yen Buguni o bɛ a la Farakɔ Sikasokaw fɛ yen Parc national b'a fɔ ma ko Boucle de Baoulé o fana kungokolon bɛ a la Falaye Falémé aw Kayikaw fɛ yen min ye Mali yɛrɛ camancɛ la sa Ouagadougou n'o o bɛ Narakaw fɛ yen o bɛ a la o min yɛrɛ kɛlen don bi Bamajɔlen juga wale kabaw dagayɔrɔ n'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛyɔrɔ ye o kɛrɛfɛ fana Segu Fayera kungokolon o bɛ a la Sosobugu Masinakaw fɛ yen min ye Tangandiri ni ale bɛ Gundamukaw fɛ yen ka taa fara min ye Bakari Togola ale tɔgɔla yɔrɔ min bɛ Bananzulukaw fɛ yen n'o o y'ale ka sɛnɛkɛyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye o yɔrɔ fana ko o taara ka fara a kan nin yɔrɔ minnu kofɔlen filɛ nin ye sariya b'a yira sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la armée dɔrɔn de ka wulikajɔ bɛna kɛ nin yɔrɔ ninnu na wa jɛ tɛna kɛ n'a ye tuguni maa si ka ye o yɔrɔw la min ye wulikajɔ ni basigi lafiya bɛ se ka na cogo min na wa min ye baara in ye a ɲininen don sa mara kamababaw fɛ ani ni marakɛla minnu bɛ an ka jamana marabolo kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka yamaruya kɔnɔna na u ka nin waleya ninnu sinsin dugudenw bɛ se k'a faamuya cogo min na basigi ni lafiya baara ka se ka kɛ sabula a yira k'a fɔ kuma o kuma ni armée wulila Falaye k'a bɛ gosili kɛ u bɛ min ye dugudenw ka ca maaw cɛla ye a dun wulikajɔ a kɔlɔlɔntan tɛ yaasa u ka se ka nɔgɔya nin kungo ninnu k'an ka ninnu to yen nin waati in na fo waati min ni fanga tigilamɔgɔw ko k'an bɛ se ka don a kɔnɔ gouvernement ma d'aw ma Falaye min ye moto fana ye a b'a fɔ ma ko Ajoun n t'a dɔn TCV wa n'a jumɛn ninnu moto belebeleba ninnu u y'o fana yira sa k'a fɔ ko o nali an ka jamana kɔnɔ a feereli a dili maa ma fu ko o bɛɛ lajɛlen jɔlen don nin waati in na fɔlɔ min ye Mali fan 14 u bɛna n'o kɛ san kelen kɔnɔna na a bɛ se ka lakurakuraya ni san kelen in banna k'a daminɛ kunungo la n'o tun ye juin kalo tile 3 ye ni laɲini min kɛlen filɛ nin ye a taara minisiriso damadɔni fɛ minisiriso minnu y'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn in na sa sɔrɔ minisiriso bɛ a la wolomasiri tabaw ka minisiriso bɛ a la kiiri minisiriso bɛ a la min ye bolimafɛnw minisiriso ka taa se jagokɛlaw ka minisiri ma Falaye olu de y'u tɛgɛ nɔ bila o sɛbɛn in na sɛbɛn in ko cogo di ko min ye moto belebeleba ninnu ye a fɔ ma sa ko cylindrée 125 cm carré ko o moto minnu b'u feere a bɛ minnu bolo maa minnu bɛ yen n'olu b'a jago kɛ a n'a maɲɔgɔlɔn tɔ bɛɛ lajɛlen k'olu jɔra nin waati in na Mali kɔnɔ san kelen kɔnɔna na ni moto bɛ e bolo walima dɔ ye moto commande kɛ Falaye ko tile 90 b'i bolo i k'i jija i k'a yira jago minisiriso ale ka bolofara la n'o ye DGCC ye olu yamaruyalen don nin waati in na ka don yɔrɔ bɛɛ nka ni min tɛ commande ye ko fɛn wɛrɛ tɛ o la o tɛna se ka to i bolo tuguni sabula jamana ɲɛmɔgɔ ko ko a ko de bannen de ye nin ye pewu o la sa b'a fɔ moto minnu ma ko Ajoun n'a tɔw ale ni moto minnu mankanba ka bon ta ni moto giriman ninnu Falaye olu kɔni caman de bɛ nin na nka a yirala k'a fɔ a feereli a sanni a n'a maɲɔgɔlɔn tɔw bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn bɛ don a la ko k'a bɛɛ de jɔ nin waati na san kelen ale kɔnɔna na gouvernement ma d'aw ma Falaye a ko o moto kofɔlen minnu filɛ nin ye fana an ka dugubaw kɔnɔna na u bɛ se ka boli nka min ye togodaw ye u kɔnnen do ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ minisiriw fana y'u bolo nɔ bila o sɛbɛn fana na tuguni k'a yira sa k'a fɔ ko min ye duguba minnu don a bɛ n'a fɔ Segu i n'a fɔ Bamakɔ kɔnɔna i bɛ se k'i ka moto boli ye nka min ye a kɛrɛfɛ dugu n'a tɛnku dugu n'a bolomada dugu ye
kerengene ala ko baara in kɔni moto in tɛ se ka boli ye nin waati in na nka min ye arrondissement ɲɛmaaw ye cercle ɲɛmaaw ni commune ɲɛmaaw olu welelen don sa u ka se ka gouvernement ladɔnniya baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min a n'a lawaleyali ko ta ɲaɲuman sira fɛ o fana ka marabolo kɔnɔna na nka a ɲininen don bɛɛ fɛ ni laɲini fɛn fɛn kɛlen filɛ nin n'a fɛn fɛn bɛ kɛ bɛɛ k'a ta k'a sanga min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa minnu b'i ka daga kɔnɔna na olu mana min fɔ i ka dan o ma nin baaraba saba ni laɲiniba saba nin bɛɛ lajɛlen de kɛra nka ka kɔn nin ye min ye Gawo kan ɲɛmaa ye ale tun y'a jira sa k'a fɔ ko Gawo yɛrɛ kɔnɔna ko min ye sanili ye Absoniki ani Awjin k'olu kɔni boli o kɔnna Gawokaw olu fɛ yen Falaye nin ko in b'a to an bɛ fɛn saba fɔ gouvernement ka kunnafonidilaw ye a fɔlɔ ye mun ye ka Radio Mali ka sufɛ 20h journal kɔnɔ ka nin bɛɛ fɔ tubabukan na an bɛ ɲininkali kɛ a bɛ ka fɔ jɔnni ye maliyɛn joli bɛ yen ko u b'o lamɛn papier min tara kabi sɔgɔma mun b'olu bali ka kɛnɛ sigi télévision so ni radio so la kan fɔla bɛɛ ka wele u k'a kuma fɔ fo bɛ taa bila fo sufɛ 20h journal maliyɛn si tɛ kan min mɛn a bɛ taa bila o de kɔnɔna na an b'a ɲini fanga ka kunnafonidilaw fɛ u ka falen kɛ o la filanan ye mun ye sɛbɛn minnu bɛ bɔ tan anw bolo anw kunnafonidila kɛnyɛrɛyew fana kan k'a sɔrɔ a man ka kɛ olu kelen ta ye olu k'a mara bolo n'olu ma tila la an tɔw ta ye an ɲɛna o fana cɛ man ɲi parce que an bɛɛ bɛ baara kelen de la kuma dɔ la i bɛ si de ka nin bɛɛ ɲɛfɔ bamanankan na tuguni k'a labɛn ka tila k'a bila sɔgɔmada ɲɛ ubiyɛn ne kan ka baara kɛ cogo min na o fana ye gɛlɛyaba ye parce que mɔgɔw ye sɛbɛn a bɛ fɔ ko ka sɛbɛn di mɔgɔ ma Falaye a jɔnjɔn ye jumɛn ye ladegɛw bɛ ka dilan sɛbɛn jatigindaw bɛ ka dilan gouvernement dɛsɛ bi kunnafonidiso b'a bolo sigima bɛ yen k'a fɔ olu ɲɛna a bɔn nin sɛbɛn in filɛ nin ye a kan ka di fasodenw ma a y'a di kunnafonidilaw ma hali n'a ma di bɛɛ ma a y'a di kunnafonidilaw ma o majɛ b'u ka baara la fɛn kelen fana bɛ yen n b'o fɔ ka fara a kan Falaye bilasirali de don an y'a ye k'a fɔ kabini attaque in kɛra gouverneur dɔ b'a fɔ ko ale ka couvre-feu bɛ daminɛ 9h ka taa ban 21h dɔ ta bɛ daminɛ 21h munna u ye nin kɛ cogo min u t'o bɛɛ kɛ ten siɲɛ kelen marabolo dɔ b'a fɔ ko nin moto tɛ boli n fɛ yen nin mobili tɛ boli n fɛ yen nin camion tɛ don n fɛ yen munna o t'o kɛ tancogo fana na a bɛɛ ka kɛ kelen siɲɛ kelen bɛɛ k'a faamuya i y'an ka couvre-feu ta k'a lajɛ dɔ ta ban waati ye dɔ ta daminɛ waati ye donc k'a lajɛ fɛn ninnu ka to k'u dilan k'u ɲɛ jamanadenw bɛ se k'a faamu cogo min an kɔni b'an sinsin min kan u kana jɔ an ka kanw na ka nin communiqué bɛɛ mara fo surɔ 20h ko mɔgɔw k'u sigi ka Mali télévision so kɔnɔ k'o sɔrɔ a bɛ baara gɛlɛya hali kunnafonidila minnu bɔra bi sɔgɔmada in na a caman tɛ se ka bɔ n'a ye radio ni télé bɛ se k'a ta mais maa fɛn fɛn ye gafetigi ye fɛn in di wagati ni sisan cɛ fo n'i kɛra faso ka gafe dilan parce que gafe dilanna privé bɛɛ lajɛlen bɛ baara jɔ kabini seli fana lazara waati ka taa donc u k'o yɔrɔ lajɛ o majɛ bɛ u ka baara la kosɛbɛ kɛnyɛrɛye tigilamaw u k'u sen don u ka baara la parce que an taala ni ɲɔgɔn ye a bɛ di wari tɛmɛ kelen ma ale b'i sigi n'a ye fo 20h a tɛ ye u k'a falen u ka kunnafonidilaw k'a falen an y'a f'u ɲɛna siɲɛ caman ni ɲɔgɔnna kibaruba a bɛ minnu kun kan olu b'u sigi fo su araba konjo de k'u bɛna faamuyali kɛ a la a baara man ɲi dɛ tɔ k'a jɛ dɔn halisa kanko in an b'a gɛlɛn u ma u ka kanko in don ba la u ka kanko in don ba la maaw bɛ min mɛn o ye min bɛ f'u ka kan de la ye